Badun bara bi mɔgɔ kɛ hɔrɔn ye, bara bi mɔgɔ kɛ damatigi ye, bara bi mɔgɔ jɔ i yɛrɛ la ka kun ni i yɛrɛ ye, k'i kɛ cɛfarin ye, k'i kɛ laadiri, k'i se i dusukolo la. O de kama an ye furu ɲini, an ye furu sɔrɔ nin waati in na, an bɛ bololasiyɛn de la ka furu bi siyɛn ka bɔ a kɔrɔ. O ti wajuli bali, o ti Ala ta fɔli bali. N'i ye nin kɛ ka to sɔrɔ, n'i ye mikro sɔrɔ, i bɛ Ala ta fɔ hali siga t'a la. O de la an jɛna fɛn bɛɛ kɔ ka diɲɛ Bamakɔ kɔ ka na kungo kɔnɔ yan, ka na ni sɛnɛ in kɛ yan, pour que an ka se ka jɔ an yɛrɛ la, an ka se ka balo an yɛrɛ la, ka sɔrɔ ka mikro tufan. N'an ye mikro juru sɔrɔ sisan, min ka d'an ye an b'o fɔ an da la, foyi ti bɔ a la hɛrɛ kɔ. Ala kelen, kira kelen, kuranɛ kelen, karamɔgɔ munnaw ma bɛɛ, karamɔgɔ munnaw ma kelen fɔ, karamɔgɔ munnaw ma tiɲɛ fɔ, karamɔgɔ munna gɛlɛya ma ban, karamɔgɔ munna kunfin tigɛra an na, karamɔgɔ munna faamu tigɛra an na, karamɔgɔ munna bonya t'an na, sabu an ye Ala ta bila.